Ayiwa an lamɛnbaga cɛ ani muso denmisɛnnin ani mɔgɔkɔrɔba Mali kɔnɔ fɔ Mali kɔ kan an b'a fɔ dantɛ foli min na k'aw to fo aw sigiyɔrɔ la k'a fɔ ye ko nin y'aw ka micro trottoir mandi nin y'o daminɛta ye an ka bi question ye jumɛn ye Amadu Aya Sanogo u kun y'a bila liberté provisoire la mais u ye rappel k'a ma k'u bɛna wele ka se k'a ka jugement kɛ cogoya min na aw ni ne ye kanubagaw an bɛna don dugu kɔnɔ aw k'an bɛn dɔɔnin an la ne fa i tɔgɔ ni jamu ne tɔgɔ ye Karima Keita. Karimu Keita ok basi tɛ an bɛ k'aw ɲininka de u ye rappel kɛ Amadu Aya de ma u bɛna ka jugement kɛ donc e yɛrɛ hakilinata ye jumɛn ye u ka nin rappel na Amadu Aya ka jugement kan Bon ne hakilina tɛ dɔwɛrɛ n'a bɛ jouer a ka jouer tiɲɛ kan barisa Amadu Aya kun kan ka jouer a mɛnna a ye san 7 kɛ kaso la ka tɛmɛ i y'a ye bon ne yɛrɛ kɔni bolo tiɲɛ yɛrɛ la welekun yɛrɛ t'a la bilen barisa normalement n'a kun kan ka jouer ka kɔrɔ a kun man ka san 7 dépasser ka sɔrɔ a ma jouer Mali kɔnɔ n'a ye san 7 dépasser ka ban donc Mali sariya yɛrɛ b'a fɔ cogoya min na san 3 de bɛ yen mɔgɔ bolo i mana mɛn togo togo san 3 ans u k'i jouer ka bɛn o ma ou bien 1 an dɔw b'a fɔ cogoya min na ouais mais a ye san 7 de kɛ kaso la u bolo a tɛ jouer a tɛ bila donc n'a ma ɲɛ ka ban ko kuma bɛɛ u bɛ taa n'a ye san nɔ ko k'a wele ko ka jouer bon an yɛrɛ t'a dɔn a jugement in kun ye mun ye ni bureau-rouge tiɲɛ yɛrɛ la o b'a la n'o don a kan ka ɲɛɲini i y'a ye a kan ka ɲɛɲini mɔgɔ minnu fana ye n'i y'a mɛn a bɔnna a sigira de dɔ de fana ye mɔgɔ dɔw bila ka taa ni bureau-rouge ye Kati voilà ne kɔni bolo n'a bɛ kɛ sariya ka bolo kan ni Aya ninnu bɛ jouer yɔrɔ min na olu mɔgɔw fana ka ɲɛɲini k'olu fana jouer ni jamana mago bɛ sariya la ne kɔni hakilina ta ye o de ye awɔ merci kuma ɲɛna an la ne fa an b'a la i tɔgɔ ni jamu Mamutu Kuma ok basi tɛ an sera ma bi k'aw ɲininka Amadu Aya ka jugement de bɛna kɛ e hakilinata ye jumɛn ye a ka jugement in na ne hakilinata ye mun ye Amadu Aya ka jugement na a man ka juger quoi a man ka juger parce que a jugement u y'a don kaso la kun min na yɛrɛ u kan ka endommager quoi parce que minnu ye a bila baara la olu de bɔra kɔ kɔrɔ bon n'a fɔra ko ka jugement kɛ kuma o kuma olu bɛ jugement kɛ u bɛ dan Aya ma u tɛ olu juger olu yɛrɛ de kan ka juger minnu y'a bila baara la olu bɛ yen olu ma juger u ma foyi fɔ olu ɲɛna u y'a bila kaso la ten ka baga ma sinon diinɛ ɲɛmɔgɔ ninnu olu de ko k'a ka ko dabila a ye mɔgɔ minnu minɛ olu de y'a fɛ k'a ka olu mɔgɔw bila bon kabini olu mɔgɔw bila dɔrɔn c'est fini a ka ko bɛɛ tiɲɛna coup d'état tiɲɛna bolo quoi sinon mɔgɔ n'olu garidilen b'a bolo a ka coup d'état mais olu de na deli kɛ k'a k'o bila olu bila bon olu semo ko tɔ la ka nɛgɛ k'a coro a coronen filɛ sisan olu bɛɛ sen b'a la n'a bɛ jugement kɛ a bɛ jugement fɔlɔ olu yɛrɛ la fɔlɔ quoi a bɛ sɔrɔ ka se Aya ma sinon Aya man ka juger quoi o de ne ka kuma ye mais diinɛ ɲɛmɔgɔ i n'a fɔ groupe jumɛn de y'a fɔ Aya ye k'a ka mɔgɔ ninnu bila minnu y'a dɛmɛ ka Mamudu Diko n'a ka mɔgɔw olu de y'a fɔ a ye Mamudu Diko ale n'a ka mɔgɔw olu de ko ka olu de y'a nɛgɛ ka don nin ko nin bɛɛ la mais sisan i bɛ fɛ n'u u bɛ fɛ ka Aya wele sisan ko Mamudu Diko n'a ka mɔgɔw olu fana u ka Mamudu Diko wele ka juger Mamudu Diko Mali yɛrɛ gɛlɛyaba bɛ Mamudu Diko k'a wele ka juger awɔ merci kuma ɲɛna i kuma an la ne fa basi t'aw la alhamdulillah ala kana basi k'an si la tɔgɔ ye Baba Dawo sama wulalen na an ka ɲininkali de bɛ Amadu Aya ka kiiritigɛ kan i n'a fɔ jumɛn tan i n'a fɔ a ka jugement a ye minɛni minnu ye komi u y'a tila ko k'u bɛna a minɛ sisan ko ka tila ka ɲininkali dɔw wɛrɛ k'a la tuguni ka se k'a ka ko bɛɛ ɲɛdɔn sɛgɛsɛgɛ k'a ɲɛdɔn tuguni e yɛrɛ hakilinata ye ko sira wa tari a ye coup d'état min kɛ o sira wa tari sɔrɔdasi minnu sara a bolo tari o sira de voilà a bɛɛ b'a la nafoloko b'a la a ye coup d'état min kɛ sɔrɔdasi minnu fana sara olu bɛɛ de b'a la bon n'i ko ne ka hakilila fɔ o la sisan bon ne ta hakilila ye min ye Amadu Aya juge ka ko quoi a ka jugement yɛrɛ ne yɛrɛ bolo a kun man ka bila ka se nin bɛɛ ma a kun kan ka kɛ de parce que ni ne yɛrɛ ɲininka jamana filɛ état min na ni ne yɛrɛ bila Amadu Aya nɔ na coup d'état kɛra don min na
bon mɔgɔ minnu parce que ale kun kan ka mɔgɔ minnu faga n'olu tilala la olu de y'a don kaso la a b'o kaso kelen de na tan ni sɔrɔdasi tɛ se ka kɛ sɔrɔdasi i bɛ don sɔrɔdasiya la don min na fɛn fɔlɔ min bɛ d'i ma o ye marifa de ye a tɛ d'i ma i ka kɔnɔ faga a tɛ d'i ma i ka a ci wara la mɔgɔ jugu de bɛ faga n'a ye wa a dilanlaw fana de kama sɔrɔdasikɛ mana kɛ ko i tɛ se ka mɔgɔ faga bon peut-être ne yɛrɛ ka hakilila la Amadu a ye coup d'état kɛ don min na an bɛɛ content na an kɔnɔ a bɛna baara min kɛ a ma ɲinɛna jamana kɔ quoi wariko nana jira la n tɛ wari min dɔn n'a y'o ye wariko in de ye a hakili ta k'a ɲinɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kɔ a fɔlɔ problème de kɔnɔ tan sinon n'a kun ye politique mɔgɔ dɔw faga deli kɛra don min na ne ma fɔ o bilali man ɲɛ dɛ parce que mɔgɔ an ka diinɛ ɲɛmɔgɔ taara deli don min na o don a kun kan ka sɔn ka mɔgɔ ninnu bila a sɔnna k'olu bila mais ni contre coup d'état kɛra don min na o don i bɛ se ka dɛsɛ ka mɔgɔ faga i man ka dɛsɛ o a dɔw se sugu bɛɛ lajɛlen b'i ye ka olu faga a don k'a jira ko population dɔw faga e tɛ se hali n'i tɛ politique dɔn sɔrɔdasikɛ kɔni man ka dɛsɛ o kɔni na ni e y'olu to yen olu b'i to yen wa o t'i to yen hali ni ne yɛrɛ de don n'i ye ne minɛ ka n bila n kan ka min kɛ n b'o de kɛ n'i ma se k'o kɔni kɛ o kɔrɔ b'a jira i tɛ cɛ yɛrɛ donc a ka juger n'a ni min ka kan o ka k'a la ne ka hakilila y'o de ye. Merci kuma ɲɛna. An wula ne fa. An b'a wula. I tɔgɔ ni jamu? N tɔgɔ Mohamed Kuruma Dishin. Mohamed Kuruma Dishin. Ok basi tɛ an bɛ k'aw ɲininka de komi kun ye Amadu Aya Sanogo bila liberté provisoire la mais o ye rappel k'a ma sisan k'u bɛna wele ka se k'a ka jugement kɛ e yɛrɛ hakilinata ye jumɛn ye jugement in kan? Bon Amadu Aya ne hakilinata ye mun ye sariya de tɛ yan sariya tɛ jamana in kɔnɔ sɔnni sariya bɛ k'a ɲɛma bi m'a to Aya bilara mais sariya de tɛ yan quoi bon en tant que sariya ma kɛ jamana kɔnɔ jamana tɛ basigi wari sɔnnaw bɛ yen u to k'olu minɛ u bɛ sɔnni ni fɛnw kɛ dossier bɛ di vérificateurs ma u bɛ tila ka an bɛ tila ka ye u nɔ bɛ bila u bɛ tila k'u bila baaraba ni fɛnw na donc vraiment en tant que sariya ma tile jamana in tɛ tile en tant que sariya ma tile mɔgɔ tɛ siran mais ni sariya bɛ bato a ɲɛ yɛrɛ ma yanni i bɛ ka bɔ fanga la an bɛɛ tun bɛ siran i bɛ ka ye ko kankelentigi don o yɛrɛ kɛ an y'a ta parce que bɛɛ tun bɛ siran ye a waati mɔgɔw tun bɛ sɔrɔ ka taa baarakɛyɔrɔ la depuis heure ma se parce que ko sariyatigi don mais an nana ye a nana juru kɔ bila bon vraiment jamana in ni a tant que sariya ma bato jamana in tɛ lafiya dɛ fo sariya in ka sigi kan kelen de kan k'a bato ka ɲɛ sinon Amadu Aya bon ne bolo nafa t'a minnu somɔgɔw sara ka dommage intérêt sara u ye minnu somɔgɔw sara n'a ka dommage intérêt sara u ye donc Aya fana ka bila liberté provisoire la problème foyi t'a la jamana bɛ se ka basigi an bɛɛ ka yafa ɲɔgɔn ma jamana ka bɛn o de ka di ne ye jamana in kɔni ka suma an ka bɔ sinon jamana in sɛgɛnna dɛ a sɛgɛnna yɛrɛ de an ka yafa ɲɔgɔn ma bɔ in fɛ n tɛ nin fɛ karisa nin bɛɛ ka dabila bɛɛ ka yafa ɲɔgɔn sariya ka tile sariya tilasa fantanw bɛ lafiya jamana hɛrɛ bɛ don jamana kɔnɔ voilà bon n bɛna n ka funukɛ bila ale bɛ kun n'o y'a se kama. An wula ne fa. Wa ça va i yɛrɛ dun? Ça va i tɔgɔ ni jamu? Jawara Umar. Jawara Umar. Ok basi tɛ Amadu Aya Sanogo kun y'a bila liberté provisoire la mais o ye rappel k'a ma k'u bɛna ka jugement kɛ e yɛrɛ hakilinata ye jumɛn ye jugement in na? Ne kɔni bolo u ka kiiri tigɛ a tigɛcogo la dɔrɔn minnu ka mɔgɔw sara ka dommage intérêt ni fɛnw d'u ma u ka Aya yɛrɛ libéré parce que a bilali kaso la ça ne sert à rien ne yɛrɛ kɔni bolo an ka hɛrɛ bɛ min na Ala k'u latigɛ dɔrɔn awɔ merci. An wula ne fa. Oui, ça va. I tɔgɔ ni jamu? Kamara Alassane, on m'appelle ainsi. Kamara Alassane. Ok basi tɛ an bɛ k'aw ɲininka de komi u kun ye Amadu Aya bila liberté provisoire la mais sisan u y'a wele u ye rappel k'a ma k'u bɛna ka jugement kɛ donc e hakilinata ye jumɛn ye jugement in kan? Sincèrement, moi je plaide pour la réconciliation. Il y a une femme comme Jamana Insegena Amadou Aya. À son temps, il avait agi en patriote. Agarega Kilnana. Anga Yafa Yoma quoi. C'est X ou Y là, non. Anga Yafa Yoma. C'est il va pour ce training. Djeli Sokobere do quoi, madame. Ya bi komi be ka kala do djel de la ka webe quoi. Ne be moun non fait dron, tout le monde est coupable. Ala on est. Même la population est coupable quelque part. Parce que en Chintika nga worulji. Yem famia, ya faka ke nyoma dron. Yem famu na sokobera ka sokobe. C'est-à-dire responsabilité ka cha quoi. Procès ali samu kantaba. Yem famu
c'est pas parce que je suis pour Aya ou pas, non. Wallah, ne be fait dron, il y a pas qu'à qu'on vise l'avenir, quoi. On en a assez. Il y a une famille. On va réconcilier moi, mon fait au nord là. Hein? Ils ont fait pire que Aya. Madame, ils ont fait pire que Aya. Là où on réconcilie avec là, au nord, et ils ont fait pire que Aya. Mais Bioutra, je ne sais pas. C'est bon quoi? On a bendron. Moi, c'est tout ce que j'ai demandé. On a ben. On a nous bla. Il y a une famille, il y a Fakera Mouore ou Maya, ou Lutakajuni Ayata, qu'on les laisse en paix. C'est pas. Ne dato lula. Bon, Anulani fa. Wanula. Itogoni jam. Do Alassane Sila. Alassane Sila. Ok, bachite comme vous Amari Ayabla liberté provisoire là. Donc je rappelle qu'à moi buna wele ka seka ka juger make. Ere haklinata jumaye Amari Ayaka ne juger maina. Alhamdulillah Rabbil Alamin, be ala barika bla. Le fait d'abord, c'est un problème politique et c'est une question politique. Donc seulement nous les civils, on donne notre point de vue. Parce que Nika Kubida Bola la Tchoga de la peut-être ça sera un grand défi quoi. Mais pour moi, quand on lance un appel pour la réconciliation, et Amadou Aya Sanogo, il était puni. Il a fait plusieurs années en prison. Pour moi, nous ne pas fait Bengado Djamana Kono. Mali aujourd'hui, la meilleure solution de lui laisser en paix comme deux civils, d'autres personnes, il n'a qu'à trouver son liberté. Comme nous qui se promenent actuellement là. Parce que Mali a besoin d'une grande réconciliation. Bon, réconciliation avec le niveau du Maoula. Les grands cas, comme Amadou Aya Sanogo, et même les IBK, les Karim, et tout, on a besoin de eux. Mais quand on va jugement, c'est bon. On a besoin d'un bon système judiciaire. Ça, c'est très important. Mais il y a des cas là, on doit les réconcilier grâce à la paix. Parce qu'on a besoin de la paix au Mali. Vraiment, il y a Amadou Aya Sanogo à quoi adresser là. Parce que Amadou Aya Sanogo, il n'a pas de différence des autres Maliens. Il n'a pas déçu de la loi. Mais quand on a besoin de la paix, il faut forcément la paix. On n'a pas besoin de ménager les choses là. Parce qu'il a les gens derrière lui. Et par exemple, quand on lui prend en contrat actuellement là, il y a d'autres qui doivent sortir de manifester. Ce n'est pas bon pour l'image de Mali. Donc où on a là actuellement là, les IBK, les Karim, Amadou Aya Sanogo, on a besoin de tout, de les amener dans le système malien. Vraiment, c'est la paix on a besoin. Ouais. Aiwa kanbaro anyo de fo nyana ambora sisa ka mogo nyininga haklinata la be haklinata fo Amadou Aya Sanogo kani jugement ka donc ama fo ko sokole to Mali kuna fo ni pointi jabaranina ambiya no ori kama kaseka kuna fo ni nyini ka di o maka to fo o sigoro la chogo yamina o kana nyine ka jem an commentaire ke anga video ka o kambe jien wati were